An balimaw, an ni ɲankuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye an ka terrain baarakɛlaw, n'an ko u ma ko cheminots. Kunu arabado, olu kɔni ye baarabila kɛ k'u ka nisɔngoya yɛrɛ, sabula nin y'a kalo 4 ye olu tɛgɛ tɛ ka da u sara wari kan. O ko kɔni sababuya la, olu y'a lajɛ walasa an ka jamana waribon minisiri, u n'o bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na, ale ni minisiriw ɲɛmɔgɔ, nka olu ma ɲɛ sɔrɔ o ko ma. O la sisan nɔ, tarata don, olu kɔni ye ɲɔgɔn lajɛba kɛ. Ɲɔgɔn lajɛ min senfɛ, u bɛnna kan ko kunu u bɛ grève kɛ. O grève kɔni, u ye terrain baramini siraw la, k'a daminɛ terrain gare yɔrɔ ka taga assemblée da fanfɛlaw la, fo ka se Korofina yɔrɔw la. Sira kɔni kun tigɛlen don mɔgɔw la. Ko n'i y'a jateminɛ, olu ye denbayatigiw de ye, kalo 4 olu tɛ ka se ka sara. O ko kɔni bɛ mɔgɔ dimi kun bɔ. Ale ni fɛnɛ, baarakɛminɛn ɲuman kɔni tɛ olu bolo, sabula terrain kɔrɔlenw de bɛ olu bolo ni olu bɛ baara la olu la. Hali ko o kɔni, u bɛ ka degun caman sɔrɔ u ka baara kɔnɔna la. U ka laɲini ye mun ye? Jamana ka se ka ɲɛ sɔrɔ olu ka sara wariko ma, ka u ka kalo 4 sara wari di u ma, ale ni ka tila ka u ka baarakɛminɛnw kɔni k'olu caman kuraya. Kibaruya wɛrɛ min bɛ yen nɔ ka da tulo kan, o de ye an ka kalansoba min bɛ yen nɔ, ni o ɲɛsinlen don an ka ekɔli karamɔgɔw kalanni ma, walasa olu fana bɛ se ka kalan ɲuman kɛ denmisɛnninw kunna cogoya min na, n'an ko a ma ko IFM. O ekɔliden kɔrɔlenw kɔni bɛna bɔ sini jumadon ni ka cari Busiba yɔrɔ la ACI kɔnɔ, ka u ka nisɔngoya yɛrɛ, sabula a bɛ ɲini ka san 2 bɔ, ɲɔgɔndan tɛ ka kɛ, ɲɔgɔndan min senfɛ olu bɛ se ka baara sɔrɔ. Ko olu ka nisɔngoya kun dɔ wɛrɛ fɛnɛ ye mun ye? Sabula ka taa san 2009 ka jigin, ko ni i kun bɔla IFM kɔni la, ko e b'i hakili latigɛ kɔni, i ye baara sɔrɔ, ko i bɛ fonction publique la ka ban. Ko nka o ko bɛɛ de bɔla a la, ko ka a tɔ to ko ɲɔgɔndan ma. Ɲɔgɔndan o yɛrɛ fɛnɛ, ko o tɛ kɛ tuma bɛɛ. U bɛ mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ? U ye ɲɔgɔndan minnu fɔ kɔni, u ka se k'olu kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ. Ko o ye olu ka kɛlɛ fɔlɔ ye. Kɛlɛ filanan ye mun ye? N'olu bɔla ni ekɔliso kofɔlen in na IFM, olu ka se ka taa ka sɔrɔ a ma kɛ ni concours yɛrɛ ye. An balimaw, ni kibaruya in de tun b'an bolo ka da tulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la.